bi ambe alamsadona novembre kalo kile duru ambalma o bismillah malak cuka don kibaru kenekan bi kibar hamnu mambolo kara kulo kan ode UNTM ni oye Union Nationale des Travailleurs du Mali o ya boloda ka fako abinata kile saba barablala kibar hamnu salama ul ko ne ayire ka fo bourse de travail la UNTM ni ale yere ko ni Mali barakelaw ul ko ni ka hakenyi ni jakulu baye tratado novembre kalo kile saba ale ko ni kuna fondilaw ko ni faranyon ka hada ukulo kan ka fo UNTM koni minata kile saba barablala kadam ne novembre kalo kile tan shegi kata bla a kile mugana UNTM koni ka ni barabla mun bolo dalen fleni uya yere ka foko kuncha man koni bala alap mabaw koni doye muye ko Mali barakela ube koni be se ka damake juka amna kenere barakelo ina fo furuba barakela ufene ko sabla ni ata kalaje furuba barakela ko wakati dola do koni farala ulu koni sara warka uga wilika jodo koni fene o nyoko fene be se ka fara kenyere barakela kuna chukamna uka la nyini do yere kon fene muye koni ya takalaje barada do konna do koni ka segena fie bo ni o retraité o sika chanko sebe kateme do taka wala sa barakela be kon be se ka dama kenya ulla chugamna u koni e alaje ka fo mo mun kon be ta segena fie bo la jona ko ka sandama do kon fara ulu shika wala sa chugamna ulu ni ton nun kon be la jelembe dama kenya uka la nyini were kon fene muye ko sankuram koni jotola flene samba fla ani mugon kelen koni damnela janvier kalo yere konna ko jamana nyamo ko ul kon ka laje ka se ka trena wili ni konne UNTM ulu kon ka la nyini na puma bawye UNTM nyema bayere ni oye Yakuba Katile ale koni ya yere ka fako sigi ka fodo koni kanga ke uni jamana nyamo ko ni nyokonje soni ni don ko fale konje ko gani uma benfula ko fos kontena ni barabla koni mbali ko wani barabla nun koni bena ke Mali fantan nani bela jelin kono kibarabara mbambolo kada kluka ore tratado octobre kalo kle saba bingal ke wala do kon tara kan yesi dugutala do koni ma bajankara ale koni siraka ni ayere la ka fako ma sekin ulu koni bonela unina wa ma shekin wera nyokona yere koni fene ko ulu koni jogina ko sabe kibara mun serama ulu koni ne ayere ka fo ko ni koni ku ye duguta ka mobili do de ale koni ku botola do mopti kani mobili koni to bajangara koni siraka marfatigi do koni ne fle ka bingal ke waleta ka nyasi ni mobili kono mo kon ma marfatigi do koni ne fle ka bingal ke waleta ka nyasi ni duguta kala nun kon ma ni ayre la ka foko mo sheki ulu koni bonela unina wa mo sheki wera fene ko ulu yere koni fene jokina ko sabe wa mo munu yere koni fene bonele flene unina ko flani flak mbala munu yere koni sima teme san flaka koni bingal ke wale koni ko fe ministre ale kelege chew ulu koni nana ni ga deme do ma ko falin nun kon ma munu koni jokina ni ga o sefa jona ka takani uluye sevare kenya sula nga ame wakati mna iko sisa amase ka don koni ma kele mun koni ye ni bingal ke waleta kani ndu takala nun kon na sekere nga kibara were mana soro ko fe amoda ukluka kibara were mambolo kada ukluka ode tratado su fe ka duguje arabaduna novembre kalo klinani bingal kala do kon tara chero kantike fo aka sokono fana kibara mun serama ul kon ne ayire ka fo ko nin chen yere koni asi kon bita san biduru nyokona la ko dugu koni jele ne mo soro la kata bo nin che koni shuka aka sokona la ko kata soro nin che yere koni akun kantike lendo o koni kele wele koni blala dugu fama o koni ma ul ka se kana ni yoro ko fale na joka amna ame wakati mine ko sita sere fos kon ne ma soro nin che ka fa la folo nga kibara were mana bu ko fe amoda ukluka nga saka lu kon besina wala sa cuka amna ka seka tike da ni ko kiseka kibara were mana soro u ko fe amoda ukluka kuna fani kunjela kibara were mambolo kada ukluka ode ka keni arabado novembre kalo klenani ay la fa ko coronavirus yera mo ngandurla Mali jamana kono ko wa ko mo tan woro ulu yera kon fene kene la ka bo coronavirus banala nga ma kele o kon fene saraka sababu ke coronavirus banay coronavirus kon yele flene mo mun kon nane ay la ka ko kay marabulu kon nala kay dugu yera kono ayira ma kele na yendo ki ba fene ayira ma kele na yendo kulikoro fene marabulu kon nala kati ayira ma kele na yendo kalabankoro ayira ma flala yendo bamako sigida wera kon nala sigida folo ayira ma kelena yeno sigida flana ayira ma durula yeno sigida nanna ayira ma wolonvlala yeno sigida duruna ayira ma sabala yeno sigida worona ayira ma 99 o sababu yala ame domna iko bi coronavirus ko ne mo mun ko ni mine Mali jamana yere kono ulu ko ni dafala mo basaba ale ni mo keme woro ni konontona wa mo mun yere ko ni fena kenela ka bo coronavirus banala ulu ko ni dafara mo bafla ani kebe wolon vla ni bi konontoni kelena
mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sara ka sababu kɛ coronavirus bana ye olu kɔni fɛnɛ dafala mɔgɔ 137 la o sababuya la a ɲininen do bɛɛ lajɛlen kɔni kelen kelenna fɛ saniya walew an ka olu matarafa walasa cogoya min na an bɛ se ka nin bana in kɔni kɛlɛ ka bɔ Mali jamana kɔnɔ. An balimaw ni ne kun ye aw ka bi don kibaru ye ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.